Ne tɔgɔ Sulemani Sise. Salon ɲina kun b'a sɔrɔ an ka misiw bɛɛ banna san na. Bon ɲina an bɛ position min na ni misi dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲɛ b'a na ni kumaba ninnu caman bɛ o ma san yɛrɛ. Client min kun bɛ na n'u bɛ misi san 3 4. Bon olu dɔw yɛrɛ bɛ ka na hali kelen ɲuman o tɛ ka se k'a san. Yɔrɔ gɛlɛyara. Ne tɔgɔ Sumaila Kulubali. U bɛ k'a to derrière militaire la wa ani ɲina client tɛ de wa min de don je ne sais pas. Client kɛn tɛ ka don nin na. Dawuda Samake ne nana misi san na gɛlɛya dannen don parce que misi yɛrɛ tɛ ka se ka sɔrɔ ka san wari bɛ mɔgɔw kun mɛ u bɛ ka da minnu fɔ a tɛ mɔgɔw misi yɛrɛ n'i ko k'i ka san n'i ma 80 bɔ 100 bɔ o de fantan kɔni tɛna se ka balo ko la dɛ nka wari min b'anw kun a bɛ bɛn 29 ne ma mɛ 59 an bɛ fɛ ka misi 2 de sɔrɔ anw ye misi fɛn fɛn ye u bɛ ka min yira an na misi denmisɛnninw u bɛ k'olu de yira ka bɔ ko 60 70 yɔrɔ kɔni a ma nɔgɔn dɛ. Bagan ka gɛlɛn surtout kɔrɔnfɛ ko in na yɛrɛ kɛlɛ ni yɛrɛ ni daminɛna ni bon olu yɛrɛ kɛra sababu ye bagan yɛrɛ tɔ gɛlɛyara ka taa fɛ i taara i bɛ minnu sɔrɔ kɔrɔlen 50 bon n'a fɔra k'i ko sa 60 ko kɔnɔ feere misi gɛlɛyalen don nin na o ye kelen et puis fana bagan balo bɛɛ gɛlɛyara salon anw bɛ kɔrɔkolo bɔrɔ san 1500 1200 an b'a san o la mais sisan an bɛ don min na i komi bi kɔrɔkolo bɔrɔ min na 2200 la. Anw bɛ bu min san 700 800 mais sisan o bɛ taa san fo 1700 1700 o de gɛlɛyaw b'an kan dɔɔnin. An kɔni bɛ se ka min fɔ gouvernement ye n'a sɔrɔ u bɛ se ka dɔ jigin ka bɔ baganw ka baloko la vraiment a bɛ diya an ye kosɛbɛ quoi. N'o kɔni sera k'a lajɛ ka place jɔnjɔn ɲini an ye an bɛ se ka lajɛrɛ yɔrɔ min o kɔni o ka d'an ye kosɛbɛ ne kɔni ka laɲini kun y'o yɔrɔ de ye.